ne yɛrɛ hakilila ye k'a fɔ yuruguyurugu kofɔlibagaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛliko la ka da kan olu de b'a da kɛnɛ kan olu de b'a kuma fɔ olu de bɛ nanbara ninnu kuma fɔ minnu bɛ kɛ baarakɛyɔrɔw la yuruguyurugu olu de ye mɔgɔ fɔlɔw ye sɛbɛ kɛ minnu ma u ka ko kan ka ta sɛbɛ la yanni a ka fɔ k'u bɛ jalaki aw b'a dɔn ne kunkolo kɔnɔna la nin ye ko gɛlɛnba de ye ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ n denmuso fɛnɛ kama ani n ka denbaya nka ni gɛrɛsɛgɛ jara ka mɔgɔ sɔrɔ minnu b'an tɔpɔtɔ o kofɔlikɛla ninnu u bɛ sara kuma dɔ la wariba de la yuruguyurugu kɛlɛli la san 2021 babita deokaran ni ale ye jamana ka baarakɛla dɔ ye ale ni kɛnɛ karaba bɔra a la a ka so a kɛlen ka bɔ ka nagakɔrɔ kɛnɛyaso yuruguyurugu a bɔlen o kalama kunnafonidila Jeff Weeks ale ye kalo caman kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mun de nana ni a ni kɛnɛ karaba bɔli ye a tun dontɔla de a ka so a kɛlen ka taa a den bila ekɔliso la a y'i sumaya yaasa ka don bɔlɔnbɔlɔnin kɔnɔna la mobili dɔ y'i jɔ a kɛrɛfɛla la cɛ 3 olu tun bɛ mobili kɔnɔna la u ye marifa ci a la ka kisɛ 12 k'a la an tun tɛ mun dɔn a wagati la ani n'an ma bɔ mun kalama fo kalo caman dɔgɔkun minnu tɛmɛna yanni a ni kɛnɛ karaba ka bɔ a la a tun binna wari sarali ko dɔw la minnu tun ni hakili tɛ sɔn a ma a ye a ɲɛfɔ a ka ɲɛmɔgɔw ye a ko ka sɛgɛsɛgɛli teliman kɛ ani ko ka wari sarali lajɔ tile damadɔ yanni a ka faga a ye mesaji dɔ ci a ka ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ a ɲɛna ko mɔgɔ dɔw b'u kɛrɛfɛla la ko n'u ma jɔ ko n'u ka wari ma lajɔ ko u ni olu bɛ sɔn ka bila farati kɔnɔna la o mesaji a yera k'a fɔ comme si nafaba ma don a la ka da kan a fagara yanni dɔgɔkun kelen cɛ o kɔfɛ Cynthia Stimpel ale fana ye ŋanamu ani nanbara o kɔfɛbaga dɔ ye mun ka baara ye ka yuruguyurugu ka a fɔ kɛnɛ kan farafina worodugu yanfan na olu ka pankunu baarakɛyɔrɔw la a ko ŋanamu dabagaw kɛnɛ kan u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛliko la ne yɛrɛ hakilila ye k'a fɔ yuruguyurugu kofɔlibagaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛliko la ka da kan olu de b'a da kɛnɛ kan olu de b'a kuma fɔ olu de bɛ nanbara ninnu kuma fɔ minnu bɛ kɛ baarakɛyɔrɔw la yuruguyurugu olu de ye mɔgɔ fɔlɔw ye sɛbɛ kɛ minnu ma u ka ko kan ka ta sɛbɛ la yanni a ka fɔ k'u bɛ jalaki farafina worodugu yanfan fanga ye yuruguyurugu kofɔlibagaw olu ka makarani a nafa a y'a lakodɔn o kosɔn a ye layidu ta ko a bɛna yɛlɛma don a ka sisan sariyaw la mun bɛ boli yuruguyurugu kɛlɛli olu kofɔbagaw a ka foroba fɛrɛw la mun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛliko ma ne hakili la nafaba de b'a la ka yɛlɛma don sariya la yaasa ka a sama ka se yuruguyurugu kofɔlibagaw ma olu ka makarali la ani ka ɲangili ta ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ waleyajugu ta ka ɲɛsin yuruguyurugu kofɔlibagaw ma ko filanan nafaba bɛ mun na o ye ka bolofara dɔ bila mun kolo ka gɛlɛ jamana ani fasojama ni ɲɔgɔn cɛ ani u ka foroba cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ mun kana bilalen don yaasa a ka se ka hakilila jagabɔ ɲɛnama kɛ o hukumu kɔnɔna la. At the end of the day, it is important. A laban na nafaba de b'a la k'a fɔ yuruguyurugu kofɔlibagaw ka tiɲɛ fɔ fanga ye n'an bɛ fɛ k'u ka yɛlɛma ni jamana in kɔnɔ ani an bɛ fɛ ka tiɲɛ ɲɛnama bila an denw ɲɛ sini mɔgɔw kan ka kuma ŋanamu kofɔbagaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛliko la ani bɛɛjɛ fanga ale makaraniko la nka ŋanamu kofɔbagaw u kumana k'a yira k'a fɔ ko u tɛ kan ka u ni dɛmɛ mun ka kan ani makarani mun ka kan ko u tɛ kan k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ u mago dun b'a la tigitigiya la Modibo Dambele k'a laseli Isan Hafehe ale tɔgɔ la VOA News Johannesburg South Africa.